Ok. Salam alaikum. An balima malien on b'a fo k'aw barikada a balimakɛ n'aw denkɛ don. Amara Sila, jury chercheur, n'o k'a sɔrɔ mɔgɔw dalen tɛ, n'o k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ en ligne. M'a ɲini aw fɛ a ka maximum de partage kɛ, a ye partage kɛ, a ka cœur bila, a ka j'aime, a ka o caya bi ye dimanche 9 ou bien dimanche 8 octobre 2023. Balimaw an bɔra ka nouvelle sɔrɔ Anefis, an ye image sɔrɔ. Balimaw a ye sɔn a ka armée. A ye sɔn a ka armée. An bɔra ka image dɔw sɔrɔ ORTM na, ka image dɔw sɔrɔ Mali armée yɛrɛ la. Anefis janjo kɛra cogo min na. Janfa minnu kun bɛ yen, cɛ duman minnu taara Anefis. Balimaw an bɛna an da don nin bɛɛ la, est-ce qu'il y'a faamu? Nin bɛɛ ye nouvelle dumanw de ye, vraiment tare. Balimaw an ka avion ye baara kɛ Anefis. An ka drone ye baara kɛ. An ka dugumamɔgɔw n'o ye troupeau sol ye, balimaw u ye baara kɛ yɛrɛ. Balimaw Anefis a kɛlɛ sufɛ kɛlɛw bɛɛ yera la. Balimaw n'an tɛ armée professionnelle ye, Anefis kun janjo man nɔgɔ. Anefis janjo a bɛ da tariku la, a bɛ lakali. Donc an bɛna nin sujet an bɛna a kala sa. O tɛmɛlen kɔ tuguni i b'a ye k'a fɔ dɔw fɛnɛ bɛ ka Bamakɔ kala objectif faamuna bi sisan. Sisan objectif ye de ka fɛrɛ bɛɛ kɛ pour que ka mankan lawuli ka Bamakɔ kalaya an kana se ka taa Kidal. I b'a dɔn k'a fɔ ko baara de fɛnɛ bɛ sen na. Ko fo ka Bamakɔ kalaya de an kana se ka taa Kidal. Donc an bɛna an da don u kɛlen bɛ ka o stratégie diabolique min fɛnɛ ka o bila en place an bɛna an da don o fɛnɛ la. Yɔrɔ la k'an ka Sherifkɛ fo, Cheikh Sherif Tiyami Aidara kabako furatigi. Ala ye Sherifkɛ sɔn kabako fura la, fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, yɛrɛdimi, kɔdimi. Sherifkɛ ka numéro 75 64 10 10. O tɛmɛlen k'an ka kutubu n'an ka waliw fo n'o ye Cheikh Lasana Kanɛ belebele a bɛ Segu. A tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko n'a gɛlɛyara Maliko la, wuli bɛ kɛ ka a sɛgɛrɛ. Donc n'a ye Lasana Kanɛ fo, est-ce qu'il y'a faamu? An b'a ka mɔgɔdamu bɛɛ fo, ka se Abubakar Kamara ma, ka se Seydou Ba ani a ka Cheikhu n'o ye Sogore ninnu bɛɛ ka foli bɛ yan. Ka s'a yɛrɛ denkɛ ma n'o ye Cheikh Fitini. Ka Cheikh Sala fo Kanjalo, ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo, fo yan fo Tubakura. Morikɛ ka kuma man ca, n balimaw kunna an bɔra a yɛrɛ ka mawludu la, est-ce qu'il y'a faamu? A Tɛtɛbugu la. Ɲamana a Tɛtɛbugu jama min bɔra a kɛra bɛɛ ɲɛna. Donc o tɛmɛlen kɔ n balimaw n'o k'a sɔrɔ mɔgɔw connectelen don an b'a daminɛ. Donc a y'a partage u b'an ka vidéo signaler là, mais on va se débrouiller. Donc an bɛna image yira aw la. Suffisamment sonné par notre force de frappe, s'est replié, mais il y a toujours des éléments dans la nature donc qui peuvent tenter des actions contre nous. C'est un sentiment de fierté pour moi, pour les hommes. L'état de moral aussi de la troupe est au beau fixe. Oui, une fierté pour les jeunes officiers et leurs troupes, car il s'agit de combler les attentes du peuple malien. Et c'est avec un moral de fer que les FAMA accomplissent cette noble mission de sécurisation de l'ensemble du territoire national. C'est vraiment de rassurer davantage le peuple malien, de leur dire que nous les FAMA, nous sommes là. Nous ne ménagerons aucun effort, aucun sacrifice n'est de trop pour la pacification du Mali. Les populations ont trop souffert de cette situation. Nous sommes là, nous les protégerons. Nous défendrons l'intégrité du Mali, du nord au sud, d'ouest en est. Avec cet exploit militaire, les jours à venir seront très décisifs dans la reconquête des autres villes de la région. Vive la FAMA! Vive la FAMA! Vive le Mali! Vive le Mali! Vive le Mali! Vive le Mali! Les FAMA qui sont plus que jamais déterminés à en découdre avec les forces du mal, avec comme leitmotiv la défense du territoire national et la sécurité des Maliens, un cap fixé. Et depuis août 2020, il y a quelques mois, une de nos équipes dirigée par Tamsir Diabaté était sur le théâtre des opérations auprès des hommes pour voir comment évoluent les FAMA face à l'ennemi. Rétrospective. Les forces
forces armées maliennes dans la posture offensive pour recouvrer l'ensemble du territoire national. Aucun cadeau ne sera fait aux terroristes. Les consignes sont claires. Les anéantir jusqu'à leur dernier retranchement. Le mot d'ordre des autorités de la transition est suivi et appliqué à la lettre sur le théâtre des opérations. Donc voilà. Ici, sur le théâtre des opérations, dans une guerre qui se veut asymétrique, les mouvements de l'ennemi sont suivis dans une bonne coordination entre les troupes au sol et le vecteur aérien, avec à l'appui des drones ultra sophistiqués qui ne donnent aucune chance à l'ennemi. Des colonnes des groupes armés et terroristes sont ciblés et frappés comme c'était le cas hier à Anefis. Force est de signaler qu'en ce moment les terroristes sont dispersés et depuis le départ de Barkhane dans les zones de conflit, les FAMA ont opté pour une guerre offensive. L'un des constats majeurs sur le front est l'engagement et l'esprit combatif des militaires. Ils sont prompts à attaquer à tout moment. Cela grâce à leur capacité militaire et la liberté de commander les troupes sans ingérence. Ok. Mbalmo wera wera boraka ni image damadone sisa. Mali armée a mbalmo anga convoi mintara a convoi ja GTA mintara a GTA to de ko GTA askia. A commandant boraka fo sisa. Balmo e kolu nana mission menga makubu ka bara de ke. Ko mo ni bora uyen I kana balmo ku bi chechi. Ku terroriste ni ubla ka straka o wallahi ubi ka iko flechile donc olu nana bara mingama ode ka malien lakana ko wa kubita ore semfe a GTA ka progression na balmo ko jugu ku desera jugu ye rideau défensif à plus de 4 reprises armée secret mali armée bu donc il va y kafo o beba ira ko jugu desera balmo ja chauffeur la anga avion ye borontoli dan nunga anga hélicoptère anga drone ja balmo ja drone nga jugu mare tani ore la il faut que malika investit drone sanina alsa damanda balmo te fam drone nuna re parce que précision mi me drone nuna souvent caméra infrarouge mi molula il va y kafo des fois alote avion de chasse nuna balmo il va imagine là terroristes ou ka colonne mekana ou beka fara ɲɔgɔn kan don an bɛ bɔ min kalama drone ye grina ku ta image 3D la ka susukun a susukun dɔrɔn mobili yɛrɛ kɛra de o y'a sɔrɔ mobili caman bɛ ka fara ɲɔgɔn kan drone kɛlen ka susukun i bɛ bɔ min kalama i bɛ ka sisi ba de ye ka barika yɛlɛ kabanɔgɔ la mobiliw yɛrɛ kɛra donc ni mobiliw yɛrɛ kɛra hélicoptère bɛ boli ka u gɛnni daminɛ un par un hélicoptère bɛ boli u bɛɛ nɔfɛ ka taa u bɛɛ bɔ baara la balmo donc Anefis Janjo troupe aérienne troupe munun be sanfɛ ani dugumala olu fila ka effort faralen ɲɔgɔn kan balmo ore a to an Anefis kɛlɛ gagne ore la nord kɛlɛ qui be se ka gagner sans les avions de combat an kana ɲɔgɔn ka gɛlɛ donc il va y k'a fɔ raison pour laquelle Assimi Goïta Sadio Camara nunu Choguel nunu u nana ni politique min ye en ce qui concerne la défense balmo i b'a kalama fura foyi t'a la o kelen dɔrɔn de bɛ se ka nord mankan da ka nord k'a libérer an bɛ wagati min kɔnɔna la donc pendant que an bɛ nord libération baara la dɔw fana bɛ baara dɔ la parce que armée malienne kan y'i kunda Kidal de kan sa b'a dɔn k'u sirannen de bɛ Kidal donni yɛrɛ tɛ dɛ politicien minnu bɛ yan n bɔra hali sisan ka débat dɔw la chaîne dɔw la a b'a kalama ko politiciens de bɛ ka wuli ko mankan na ko fo ka Bamakɔ kalaya pour que ka armée ka progression armée ka nga tagali min kɛ Kidal pour que ko bɔ a ma ko non k'an ka sigi ka fɔ kɛ kɛlɛ ma ɲi mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn kɛlɛ ma ɲi Mali bɛ k'a ɲini k'a ka jamana fantan naani k'a ka sen boli o kan k'a ka mara boli o kan aw de bɛna fɔ an ye ko kɛlɛ ma ɲi aw ye san joli kɛ kɛlɛ kɔnɔna la aw jɔnw delila ka bɔ ka kuma k'a bɛ taa kuma nin terroriste ninnu fɛ depuis k'aw b'a fɔ k'an ka sigi ka fɔ k'an ni terroriste ninnu ye parce que u bɛ ka siran fɛn kelen de ko si Assimi Goïta n'a ye Kidal libéré
balmo malien mena fo de ka san bisa ba ga fanga la élection ko matin ou seranen be orient or la ou te fait Kidal ga libérer militairement le Mali en a les moyens ou be ka min placer Kidal donda la mais ou te problème anga génie militaire na nga blindé nous be passer sans obstacle ka soro que les abattre là donc balmo politiquement ni Kidal menela opposition au koro e ko san bisa ba démocratie ko galon mala kwa siminga san saba ni shogal nunu kuka san saba mara ka usara ni san bisa ba démocratie politicien tina se ka kuma politicien malien to be na tika ulare or la politicien te fait chogo shila armée kata Kidal donc ou be mangan wulu wa fo ko be marcher ka Bamako ou be mangan wulu ko cesser le feu ne cesser le feu même ro da kaina à la table de négociation comme malien ne do ga technique de ne ou te fait de anga do Kidal landu na Kidal o lu dare bolé Mali kola parce que nous be faire des situations à tout temps à la fois vraiment en négociation que malien ben yonche kele may donc na fera ko ka kele ba olu bebu yere do kele ba en konna la mais ni armée ni Kidal libéré la ka sura amata ni procédé fait olu d'abord Maliko la malien tout nous la main autorité tout nous la main malien mena fako asimi nous atana donc ils font coûte que coûte pour que ka o yoro de pali donc balmo on me bo kanine da au cloka est-ce qu'il y a famu pour que am se ka famu voilà merci beaucoup.